an balimaw an ɲɔgɔntuma kibaruya min bolo bi ka da kulo kan o de ka fɔ fanga sinamatɔw ka maa minnu minɛnen don an ka finitigiw bolo maa dɔw bilara o maa ninnu na septembre kalo tile 23 la maa 8 kɔni bilara ani kunu tɛnɛ don septembre kalo tile 24 kɔnɔna la maa 4 bilara o maa 4 ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen tun ye muso ye an ka fanga sinamatɔw ma u y'a jira k'a fɔ an ye ko hali bi u ka maa 6 kɔni bɔɲɔgɔnkaw minɛlen don an ka finitigiw bolo fanga sinamatɔw ma y'u kanto ko nin waleya kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'olu lasira ani k'olu lasaraya u ka wulikajɔw la hakilina jiginna ni maa ninnu kɔni minɛla jumadon septembre kalo tile 21 kɔnɔna la ka sabu kɛ u kun ye wulikajɔ dɔ de boloda a yirala k'a fɔ an ye ko bamakɔ gouverneur ma yamaruya di u ka o wulikajɔ la o hukumu de kɔnɔna la an ka finitɔw kɔni bɔra ka maa dɔw minɛ ni maa ninnu na an balimaw kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ jumadon septembre kalo tile 21 kɔnɔna la an ka tungarage minnu sigilen bɛ libi maa 165 kɔni nana ka bɔ yen nɔ o hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ an ye ni maa 160 kɔni nana u nana u yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna la sabula u y'a yira k'a fɔ olu tɔɔrɔla olu tun bɛ tɔɔrɔ jugu minnu na olu bɛ fɔ ka bɔ o tɔɔrɔ jugu na u bɛ fɛ ka segin ka na u ka jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la o don kelen in na fɔlɔ a yirala k'a fɔ an ye tuguni maa 41 fana nana ka bɔ Aligérie jamana kan n'olu fana kɔni tun bɛ tɔɔrɔ sugu bɛɛ lajɛlen na Aligérie u ye kaso jugu kɛ Aligérie finitigiw bolo ani u ka bolona nafolo n'u bolola fɛn bɛɛ kɔni minɛla ka b'u la ka t'u bila Mali ni Aligérie furancɛ la an balimaw an cɛ ka kulomajɛ ni ne kun y'an ka kibaruya k'a da o kulo kan